An balima Chaque Pro TV lagɛba bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan an bɛ badabada fo lase aw bɛɛ lajɛlen ma dante foli min na an ma jira aw la k'a fɔ maa ma ni ye maa kura ye i bɛ yɛrɛ abonné nin chaîne ba in na walasa min ye kunnafoni lakika a kana f'i kɔ abada ni ye kunnafoni telima ye an bɛna mun da aw bɛɛ lajɛlen tulo kan an ma jira aw la k'a fɔ tumana min na coup d'état n'o kɛra Gabon jamana kɔnɔna na min ye Ali Bongo Ondjiba a denkɛ Nurudini Valentin Bongo a jirala k'a fɔ u taara a fɛ yen ka taa sɔrɔ min ye nafolo ka jibila caman o tolen bɛ a bolo min ye k'a fɔ nafolo in n'i y'a daminɛ k'a jateminɛ CFA la a bɛ taa bila CFA miliyari 7 a n'a kɔnkanfɛn na o de yira Ali Bongo Ondjiba a denkɛ yɛrɛ fɛ a ka so kɔnɔna na min tun b'a bolokɔrɔ a jirala k'a fɔ ko ni nafolo caman suɲɛ jamana wayanen kɔnɔ k'a yuruguyurugu fo ka taa bila nafolo caman wɛrɛ bolo i k'a dɔn k'a fɔ diɲɛ fan caman de fɛ bolo kan ka da minnu kan an ma jira aw la k'a fɔ fanga minnu ye minnu kɔni ye Ali Bongo Ondjiba ka fanga kɔni dafiri a bolo olu kɔni taara ka Ali Bongo Ondjiba a denkɛ n'o ye Nurudini Valentin Bongo ka taa minɛ a ka so ka taa nafolo ka jibila caman fana k'o tolen sɔrɔ a bolo a ka so a n'a jɛɲɔgɔnw nafolo min n'a tun bɛ valise caman de kɔnɔ min ye nafolo a dagosi kɔni ka bɔ kosɛbɛ min n'a bɛ taa jɔ miliyari 7 a n'a kɔnkanfɛn o sɔrɔla Ali Bongo Ondjiba a denkɛ yɛrɛ ka so an ma jira aw la k'a fɔ Nurudini Valentin ale ye Ali Bongo Ondjiba o denkɛ ye min n'a tun bɛ présidence la wa fana ale ka minisiri kɔrɔ fana tun don wa fana ale tun bɛ ka gɛrɛ la kosɛbɛ ni cɛba in a jira k'a fɔ k'a ye jamana nafolo caman ni k'o dun kosɛbɛ ka dunkojuguya kɛ jamana nafolo yɛrɛ kɔnɔna na nafolo caman k'o dun k'o sɛbɛkɔrɔ dun o nɔgɔnin bɛ min ye k'a dɔn k'a fɔ minnu kɔni fanga kɔni dafiri an ma jira aw la k'a fɔ olu kɔni tɛgɛ ka cɛ in kan a jira k'a fɔ nafolo caman de dira cɛ in bolo nafolo mun ni a kan ka segin jamana waganen yɛrɛ o kɔnɔna na aw garisɛgɛ min ye o de kɛra nin ye an b'a fɔ sa a kan bɛn diɲɛ waati wɛrɛ